wolonwula sanfɛ Amadou wagati ka teli bi bi sera di ma I ka kibaruya dayɛlɛ tabarikala an yɛrɛ fana senna ka teli bi sabula an y'a ye k'a fɔ ko y'a faamuya sawa o kuma aw ni ce a ye aw bisimila bi an bɛna an soni sigi fɛn minnu kan faransigilakaw n'u jɛɲɔgɔn ka finitigilakaw ka kisa laban ye jumɛn kelen ye kunu u y'u ka jɛrɛw kɛ suro sisan Emmanuel Macron yɛrɛ bɛ kuma la jaabi mana bɔ a la sɔɔni aw b'o sɔrɔ Renouveau ka kibaruya di siraw fɛ ni faransi finitigi bɛna taa Fasayi ani a jɛɲɔgɔnw a bɛna kɛ cogo di o jaabi bɛna sɔrɔ a tɛna mɛn o kama fana logements sociaux ko bɛ danga jumɛn na an bɛna kuma o fana ka sadani nɔ ka fara jɔnya walew ni damatɛmɛ ni ka bin maa kan ko dɔw kɔni na Kayi mara la dugutigi dɔw kɔni ni maa dɔw datugula o ko nasaratigɛ la an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ dakurunya kelen magasuba bi taa wa a ti taa maa minnu y'a taaba ye baara la n'o ye Fédération Malienne de Football olu ye mun fɔ a ko kan an bɛna o maa ɲɛma Bavier ka dantigɛ dɔw lamɛn sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye ko tɔ mana kɛ kibaruya nasaratigɛ la olu bɛ bila ninnu cɛ ma minnu na kɛ balinako ye ka lase aw ma bi ye alamisa yɛrɛ ye don ye don min y'a ta don fana ye bamanan tabiyaw la kuma bamananden minnu bɛ yen n'olu b'a la k'an filɛ nin wagati na ko ne ko o ni sɔgɔma ko u ka o masakɛ cogo an ka kibaruyaw sankisɛ kɔrɔ a y'aw danse sɔɔni sɛkili saba siri o bɛna dabɔ RPM kɔnɔna la o min yɛrɛ ye balinako ye maa caman na a ma sɔrɔla k'a fɔ tɔn caman bɛ yen waati tɛmɛnenw na tɔn basigilenw kun don tɔn minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni don da kelen ni bɔ da kelen a ma sɔrɔla k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ tɔn ninnu ɲɛmaya na olu tun kɛra maa ye tɔnden bɛɛ lajɛlen tun ye minnu kanu ka u sigi u ka hakilinaw bɛɛ dondaw bɛ kɛ kelen bɔtaw bɛ kɛ kelen ye nka an ye jateminɛ mun kɛ kabi o tɔn ninnu maa ɲɛma ninnu kɔni bɔra tɔn ninnu ɲɛma caman bɛ yen bisibaza b'a la ka dugu jɛ a kɔnɔ ni maa min hakili b'a la tɔnko nasaratigɛ la URD bɛ yen n'o ye Sumayila Sise ka tɔn ye an y'a ye k'a fɔ tɔn kun don min sɛbɛkɔrɔ basigilen tun don donda kelen bɔda kelen i k'a dɔn awa kadiri lakikaw u bɛɛ lajɛlen hakilinaw ye kelen ye bɛɛ tun bɛ ala ma hinɛna Sumayila Sise kɔ nka kabi Sumayila tɛ yan na an y'a ye k'a fɔ yen bisi baza hali sisa dani no olu kɔni bɛ i k'a dɔn masaranga sɔ kɛlen don ta la IRD kɔnɔna la o kuma tɔ min bɛ yen bi ni maa kun jigi bɛ k'a fɔ bɛɛ b'o fana kɔnɔ o kɔfɛ o tun ye RPM ye hali ni y'a sɔrɔ waati caman na ɲɔgɔn faamuya nana cɛ bɔ karisa bɛ k'a ye karisa ti k'a ye nka ka sin ka tɔ disiba dɔw yɛrɛ ka sin ka tigɛ k'u yɛrɛ yira kankara k'a fɔ an ti jɛn ni an bɛ se k'a fɔ siɲɛ fɔlɔ kɔni dugu b'a la ka jɛ bi a ma sɔrɔla k'a fɔ jɛrɛba dɔ kɛra RPM kɔnɔ minnu na u ka tɔndenw bɔra Mali fan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan minnu na hakilina dɔw tara mun na Bokari Tereta kɔni tɔgɔ fɔra o kɔnɔ k'o bɛna kɛ tɔ ka cɛbɔya nataw maa ɲɛmanya kow ye o suma k'o dugumajɛ RPM disiba minnu bɛ yen n'olu sɛbɛkɔrɔ lakodɔnnen don kabi Ibrahim Boubacar Keita b'a ta ni fila fili la ni o dɔ ye Honorable Musa Tembeni o dɔ ye Honorable Mamadou Jarasuba o dɔ ye Baber Gano Honorable Baber Gano o dɔ ye ale fana ye olu kɔni ni u jɛ minnu bɛ yen olu kɔni cɛra ka bataki minnu na ko hakilina minnu fɔra RPM kɔnɔ o sigi kɛnɛ kan ko olu ti u yɛrɛ ye o kɔnɔ o kama olu ye sɛbɛn kɛ ka i k'a dɔn u ka hakilinaw fɔ k'a fɔ hakilina minnu tara o la ko ani bɛɛ bɛn ka cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baci a don ni bi cɛ an y'a da turu la k'a da jaba la waasa an ka se k'u yɛrɛ lasɔrɔ u ka se ka kuma fɔ maaw ye ko gɛlɛya jumɛn bɛ RPM kɔnɔ olu bɛ'a fɛ ka mun kelen de kɛ o ma se ka jaabi sɔrɔ nka bi tile kɔnɔ ni ala sɔnna jaabi dɔ bi sɔrɔ sabula min ye Jarasuba ka fara Musa Temini ani Baber Gano n'a jɛw olu kɔni y'a kanu sa ka bɔ makun kɔnɔ bi olu bɛna barodalasigi kɛ barodalasigi minnu na u fɛta ye mun fɛn ye mun gɛlɛya dugu jɛlen don RPM kɔnɔ o bɛna o ɲɛfɔliw kɛ maa caman ka yeta yɛrɛ la ka ban maa hakɛ minnu bɛ yen nin ye n'olu kɛlen filɛ nin ye ka u ka dusuma kasa ni sariya sɔsɔ kuma caman fɔ ka ɲɛsin RPM ɲɛmaaya na bi ni Bokari Tereta bɛ ko olu yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan walima hakilinaw ka kɛ kelen ye ko a bɛ se ka na ni taaɲɛ jumɛn ani gɛlɛya jumɛn ye RPM yɛrɛ ka kow kɔnɔ bi nka ninnu bɛna mun fɛn de fɔ u ka barodalasigi in senfɛ ni ala man ka jɔya jɔ a na Renouveau n'a wuli ka jɔ kɛ kibaruya minnu mana sɔrɔ o ko la
barkan ni o ye fransikaw olu ka kɛlɛbolo min be ni an yɛrɛ ka jamana faamaw y'u wele waati tɛmɛnenw na ka na an ka jamana kɔnɔ doni min kama jugu kɔni kun bɛ Mali kan kabi kɔnna ɲanfanw fɛ fɔ ka yɛlɛma caman don kow la k'a bɔ Faransi nali la k'a kɛ Faransi teriw nali ye k'a b'o la ka na ni Faransi balimaw ye fɔ k'a b'o yɛrɛ la sa kɛra i ko Faransi b'a mɔmuso ka ganforo la maa min ma u kun mina don min u b'o wele u b'o latɛmɛ u bɛ na n'o ye nka u b'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛn bila k'a fɔ ko o bɛ bɛnkanw kɔnɔna la a yɛrɛ sa Mali faamaw y'a yira k'a fɔ aw bɛ ka an ka jamana tiɲɛ don an ye aw bisimila an de aw wele bɛnganya kɔnɔ ka aw sigiyɔrɔ di aw ma an ka lakana bi sabati nka ka tila k'a kɛ jagokun ye aw bɛna ni a sagona maa sugu bɛɛ lajɛrɛlen ye fɔ a dɔw yɛrɛ bi kɛ Mali yɛrɛ bi bali k'a mɛn ko karisalakaw bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ Mali jamana faama yɛrɛ min ye président ye o t'a kalama min ye tabale gosira ka i k'a dɔn kandigɛ da yira Faransi la ko o tɛ ɲɛ Mali tɛna sɔn o ma ni aw bɛna ni maa o maa ye a tigi kana bonya kɔnɔ nka aw fana kana maa wɛrɛ nali marché sous-traité an ka jamana ale kɔni kana na nin bɛɛ lajɛlen gɛlɛya de bɛ Mali ni Faransi cɛ dugu la nka nɛn tɛ ka se ka don bɛɛ lajɛlen la nka anw ka ɲininiw kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ Faransi yɛrɛ nana nali Mali kɔnɔ ni sariya ni bɛnkan dɔw bɛ yen nka o bɛnkan fana kɛrɛfɛ Faransi b'a sagonamaw bɛɛ lajɛlen de ɲini yɔrɔ min ka d'a ye ka don ni olu fana ye Mali yɛrɛ ka jɔda foyi tɛ min kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ yen ko anw ta don kuma o gɛlɛya minnu jate minɛna Faransi b'a la k'a yira k'a fɔ kow ka to ale sago la ale ka kɛ Mali dugukolo kan i ko a b'a mɔmuso ka ganforo la hali n'a tɛmɛ dɔ ye tiɲɛni kɛ ka tɛmɛ k'a dɔn a bɛ ko fu ye tali kɛ kuma olu ye kɛwale ye jamana faamaw ko sɔn tɛ se ka kɛ ninnu ma ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaw ye minnu bɛ Faransi ni Mali cɛ gɛlɛyaw la nka kɛnɛkan gɛlɛya dɔw bɛ yen soni u b'u sigi minnu kan n'o ye Wagner ko kuma o dɔ ye kala tabaliya kuma o dɔ ye CEDEAO dɛmɛ kuma caman nka k'a dɔn k'a fɔ dibidibi kɔnɔ dogo caman bɛ yen hali bi an ka Mali faamaw yɛrɛ t'a fɛ ka minnu yɛrɛ fana bɔ kɛnɛ kan sabula an yɛrɛ y'a da tulu la k'a da jaba la waasa hali bi n'a ka bi ko o misɛnnin minnu bɛ nin ko jukɔrɔ ni o ye nin ko yɛrɛ samali ye ka jɛma yɛrɛ su ka bila an ka jamana la a ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana faamaw yɛrɛ t'a fɛ k'u da don bɛɛ la ko nka waati nataw na kɛ sababu ye ni ka tiɲɛw banke i n'a fɔ olu bɛ k'u yɛrɛ bila makun hukumu min kɔnɔ o na siratigɛ la ko dalatɛliya bɛ na ni sɔfɔ ye n'o tɛ ko an m'a mɛn ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen t'a bolo ko o bi dɔn min ye Emmanuel Macron ani farafina jamana dɔw ka fara tubabu jamana maa dɔw kan u kɔni ye sigi dɔ kɛ surɔ dumuni bolo dɔ senfɛ min kɔnɔna la u kɔni y'u ka hakilina laban bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta Faransi lakanaba ko la Faransi lakanaba kɛrɛfɛ tubabu wɛrɛ minnu fana bɛ lakana ko la olu koɲɛw bɛna kɛ cogo di kumaw kɔni fɔra nka sisan dani nɔ Emmanuel Macron bɛ kuma la ni maa minnu yɛrɛ bɛ kɛnɛ ma olu bɛ se k'a dɔn a b'a la ka fɛn minnu fɔ sɔɔni jaabi mana bɔ maa caman sigilen don k'a fɔ barikani kɔni ka taali pewu ka bɔ Mali la o kɔni kuma de bɛna fɔ Emmanuel Macron fɛ sabula u bɛnna minnu ka dibidibini dogo la surɔ o kɔni bɛ tali kɛ o kun ka kɔrɔfɔw la nka a mana min fɔ sisan dani na o kɔni ye lɛgɛsɛ de ye nka Faransi bɛna taa Mali kɛlen don ka balan ni k'a dɔn u jɔ a cɛ jɔyɔrɔ min na o gɛlɛya b'u la o kɔni ka kuma la k'u tɛna taa ka bɔ jamana tɔw kɔnɔ n'o ye Niger ni Burkina ani Chad jamanaw ye nka Mali min yɛrɛ bɛ yen ni nin jamana bɛɛ lajɛlen bɛ ka Mali la munumunu ni u kɔni taara ka bɔ Mali la u kɔni bɛna to yɔlɔ la Mali dafɛ jamana ninnu na yala u tɛna k'a ta gɛlɛya wɛrɛ ye Faransi k'a ɲini ka tajuru sara ta ani ka jugu wɛrɛw su ka bila anw ka jamana la a fɔ nin bɛɛ hakili jagabɔw ka kɛ anw ka jamana faamaw fɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin bɛɛ la cogo min na waasa kana kɛ an taalen nka an bɛ aw mako sa ka taa ni anw yɛrɛ ye wulikajɔw bɛ sen na waasa Mali yɛrɛ ka hakilina ye fɛn min ye o ka se ka dɔn o kɛlen nasaratigɛ la min ye tubabu tɔ minnu bɛ yen an ye kibaruya minnu sɔrɔ olu caman kɔni bɛ k'a jira ko Faransi b'a fɛ bɛɛ ka sin k'i kɔ don cogo min na k'a tɛ se ka kɛ ten sabula dɛmɛɲɔgɔnya min bɛ olu ka jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don ni jamana Faransi bɛɛ ye tubabu tulo bile jamana ye nka ko maa bila yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ bɛɛ k'i yɛrɛ ka cogoya ɲɛfɔ n'o ye clarification de position ye donc k'a fɔ de ko Faransi fana bɛna kɛ sababu ye k'a fɔ anw kɔni Mali ye anw mafiyɛnya an b'a fɛ a bɛɛ ka fara an Faransi kan ka an ka kɛlɛ k'an yɛrɛ ye an ka taa ka Mali jamana fililen to partenaire caman bɛ yen dogodogonin na minnu y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ ɲini olu kɔni fɛ u ni Mali ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni an ye kibaruya mun sɔrɔ nka
ni kumakan labanw ma fɔ ma tɛ se ka I kale ka siyɛn fɛn kelen kan min ma bɔ a la kɔni n'o fɔra an mana min ye o yɛrɛ fana kana bali an si kelen kelen na n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na ka aw ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO ale fana kun ka kɔrɔfɔ la hali bi olu y'a yira k'a fɔ u ka ɲakili a bɛ a nɔ la min ye k'a dɔn Ivu Kolowarikaw ka jamana faama n'o ye Alassane Dramane Ouattara surɔ a ye laseli dɔw kɛ diɲɛ kunnafoni di so dɔw la laseli minnu na fɛn minnu bɛ tali kɛ minnu bɛ nin waati ninnu yɛrɛ la ale yɛrɛ kunkan Mali jamana kunkan CEDEAO ka ɲakili ko fɔ ka taa se fɛn caman a y'a da don olu la nka an ye faamuya mun sɔrɔ a kɔrɔfɔw kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ maliden kɛlen don ka dusuma kasaya min ta ka ɲɛsin a ma bi ani ka jalaki minnu bolokɔni sin a la ka kɛ ni kɛwale minnu bɛ CEDEAO la ani ɲakili minnu bɛ I k'a dɔn Mali kan k'a ye k'a fɔ ale jɔta ka bɔ a ko la ka bɛ nin bɛɛ kalama ka ka jaabi minnu dira I b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ sigilen don n'a ye k'a fɔ bi na jalaki de sinen don ale la CEDEAO ka jamana ɲɛma camancɛ la k'ale jate komi ale ko in bɛɛ lajɛlen donokɔrɔ kunkolo ye a ma sɔrɔla k'a fɔ ale yɛrɛ ka kumaw kɔnɔ maa o maa mana fɔ ko ale n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma ɲɔgɔnya na k'a ye kelen kɛ I bɛ naji bɛɛ lajɛlen cɛ ma I tɛ dogo naji la k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ a ko jukɔrɔ I n'a fɔ a yɛrɛ y'a yira cogo min na k'a fɔ ale kɔni ni Mali maa caman bɛ kuma ani maaw bɛ kuma talifow la nka min ye ka se ka jɔn Ala bɛrɛ bada fɔ hakilima ka jateminɛw de bɛ se k'i ta fa dɔn a ko olu nasiratigɛw kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Mali la hali bi n'a ka bi k'a dɔn k'a fɔ logements sociaux ale ko kɛlen don kurabakɔrɔ ka gwango ye kunungo an y'a fɔ kunasini an y'a fɔ an bɛ segin an kan bi wa bi wele kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kokura I n'a fɔ kunasini k'an jɔ k'an ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma bi n'o ye Colonel Assimi Goïta k'a dɔn k'a fɔ bi maliden ka mɛn ka danaya da jamana ɲɛmaa kan hali ni a fɔlɔ ma kɛ ale ye an bɛ se k'a fɔ ale na cogo la kow taa cogo la maa caman jigi b'a kan maa caman ka danaya b'a kan nka minnu ye kurutu ni hali maa minnu bolo bɛ faga na olu dɔw b'a la ka damatɛmɛ ani bingali ani sebatigiya minnu yira k'a fɔ anw de bɛ faga la nin de ka di anw ye an b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la ni Assimi ma janto o wɔɔrɔ ninnu na k'a jɔ a cɛjɔyɔrɔ la a bɛna kɛ sababu ye ka maliden fari fa a ka ko la a ma sɔrɔla k'a fɔ ni maaw ye danaya da I kan I kɛrɛfɛ maa an bɛ se k'a fɔ maa min ye dutigi ye du fɛn bɛɛ lajɛlen de b'i ka bila la a jigiɲɔ a ɲɔ a guwakulu a n'a to Mali kɔnɔ bi maa caman bɛ yen bi minnu kɛlen don ka fiɲɛ ta kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ anw de ka maaw bɛ faga na walima anw de ye nin ye an bɛ nin kɛ foyi tɛ bɔ a la o tuma n'a sera o yɔrɔ la ka ban se tɛ minnu ye olu fari bɛ fa kosɛbɛ wa ni maa fari fa ta cayara kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidaladenw cɛ ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka maliden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ye k'o faga gɔnya k'an nabila jɛman ye an dun ka mɛn yɔrɔ min na bi Mali mago t'o la Mali mago bɛ I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a jateminɛ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma union sacrée nka fɔ kow ka jateminɛ nka bingaliw ni damatɛmɛ ka kɛ k'a sabu kɛ anw bɛ faga kunna min ka di an ye an b'a kɛ n'a sera o yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ logements sociaux nasiratigɛ dɔ bɛ tali kɛ o ko kɔnɔ k'a ye k'a fɔ fantanw bɛ ka fɛn ɲini ka bi san caman a tun bɛ ka kɛ minnu ka fanga kɔnɔ k'olu ka fanga ta cogo kuma ye olu y'a kɛ soma ko ni balimaya ko ye an y'a ye logements sociaux nana cogo min na a dama tɛmɛna ka tɛmɛ o kan k'a ye minisiri dɔ bɛ yen maa minnu bɛ yen ko maliden minnu yɛrɛ bɛ kɔ kan k'olu cogoya bɛ o la olu kɛlen kɔ kan malidenw ye mun yɛrɛ ye maloyala ko ye jamana kɔnɔna la k'a ye su kelen tile saba hali bi ko bisi bazalen don hakilina kelen tɛ ka sɔrɔ a la kɛlen don gɛlɛyaba ye k'a ɲini jamanakuntigi fɛ a ka wuli k'i jɔ personnellement ale yɛrɛ gile danganiya minnu b'a kɔnɔ logements sociaux ko in bɛ ɲɛnabɔ cogoya min na fantan minnu n'a ka kan o ka di olu ma wa minnu yɛrɛ fana dira hali ka tɛmɛ ni a dilen don faamaw ma ni bin ni yirisun foninen don a kɔnɔ u k'a jate minɛ n'u m'a bila minɛ ɲɛnama kɔnɔ a bɛ kɛ ɲɛkuntɔfɛn ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ na ni gɛlɛya ye an bɛ don min na I ko bi k'a fɔ jamanakuntigi ye a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la hali bi ni a ka bi n'i ye maliden kuru a fagama bɛɛ wulilen k'i jɔ a kɔkɔrɔ danaya ni jigiya dɔw b'a kɔrɔ ka ɲɛsin a ma n'a bɔra o jigiya minɛ kɔnɔ a n'a kɛ Mali an bɛ taa an ko min an b'an ja min sabula a tɛ se ka kɛ ko maa o maa mana tile kelen tile fila maaw bɛ da o la kɔfɛ kɛwale dɔw bɛ na ni jigilatigɛw ye nka k'a janto kɛrɛfɛ maaw ni danaya dara minnu kan ka bila baaraw la ni ma to ka ɲɛ kɛnɛ bɔ o la o tuma olu maa kelenw de bɛ kɛ sababu ye ka tila ka maliden jigi waru u ka baaraw olu taacogo la
Adema PASG ale y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ cadre ko la k'olu n'olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye mun kɔnɔ u ye hakilina falen dɔw kɛ hakilina falen mun na u b'a fɛ olu ka ji sumani k'u koli ji la ka bɛn ni u kun ye waati min fɔ k'a fɔ n'o sera ko u tɛna se ka faga ɲɛmaaw lakodɔn bilen o kuma Adema min bɛ yen ni ale yɛrɛ ka taacogo kɛra sen kelen ta yan fɛ ni sen kelen na kɔfɛ ye kuma dɔw la an bɛ nin na kuma dɔw la an bɛ yan fɛ an taabolo ye nin ye olu ni cadre ye ɲɔgɔn ye u ye hakilina minnu fɔ an bɛna kuma o kan kibaruya ta ko filanan kɔnɔna la fo ka taa se i k'a dɔn awa CNT lafasa jɛkulu maaw ko bagabaga dɔw bɛ ka ɲɛsin olu ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kibaruya ye ta ko filanan na aw na minnu sɔrɔ saga ye 40 sɔrɔ yani an kana don waliforo la an bɛ munumunu salo kunfɔlɔ sɔnsɔrɔ ya Fanta Tɔmɔta yani an ka segin ka na Amadu k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ ni tun ye o ye o bɛ ɲɔnkiri yan yɔrɔ la tagalen ɲɛfɛ i na tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye ta ko filanan kɔnɔna na Sori Ibrahim Jalo ale bisimila wagati sera ni o bɛ siraba kunnafoniw ko fɔ sɔgɔmada in na anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Fuseni Dawu ye Fuseni a lajɛ ni Sori ka surun an na an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ